o de ka bɛ bi kunnafoni lasima bi nɛnɛ ye dɔ furancɛ bɛnɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nasarasan kalo 10 octobre kalo don bi o tile 14 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye lasiri fɔlɔ ye an baladan k'a fɔ bi o tile 10 ye jate la san kalo 4 don yira san 1446 san do dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka waladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kuri ale ni kucala cɛ wulikajɔ kɛbaw k'u ye wulikajɔ kɛ jumadon ka se ka sira tigɛ ka mobili dɔw ni k'olu jeni kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ala kɛnɛbali a kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ a yirala k'a fɔ ko sifinaka 2 n'o ye kɔrɔni dɔgɔ ye olu bɔra i ka dɔn k'a fɔ Banankɔrɔ ka na dumuni di an ka général min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni wulikajɔ taara ka ɲɛ sali ma septembre kalo tile 17 tɛmɛna ka na dumuni di bɛnkɛ muso ma ye alamisa don tile kan fo nin yɔrɔ in na u ma se ka ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na mɔgɔtigiw tɔgɔla don o baaraw ɲɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ na o k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se an ka jamana kɔnɔ na o min ye garabaliw ye kabini kɛra ka wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɛra septembre kalo tile 17 n'a yirala k'a fɔ garabaliw kɔni datuguli baaraw sigira sen kan o kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'u kɔni ka se ka wuli ka b'u nɔ na o bɛ ka kɛ garabaliw la lafiyabugu ta kɔfɛ jelibugu ta fana sibiri tɛmɛna o baara kelen bɔra ka kɛ olu la o baara minnu kɛra kunun ko min ye garabali ma ɲɛma olu farala ɲɔgɔn kan ka taa APK min na o ye lajɛrɛ dɔw kɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara Lasa Balakɛ n'a den ka Fabila Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kuri ale ni kucala cɛ jumadon min ye walejugu kɛbaw ye juma jiginnen kɔfɛ k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ ka sira tigɛ an ka sira dilan mobili dɔw ko mobili 2 ani maracheur min mobiliw ta ka se ka tasuma bila u la ka tila ka maaw jɔ sira kan kɔfɛ u ye maaw kɔni labila min ye seera dɔ ye n'ale yɛrɛ tun b'a ko ju la ale yɛrɛ tun jɔr'u fɛ ka tila ka ɲininkaliw k'u la a b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e bɛ bɔ min ne bɛ bɔ Kujala de an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko juma tɛmɛnen na juma jiginnen kɔfɛ ko wulikajɔ kɛbaaw n'o ye marifatigi dɔw ye k'u kun kɛlen bɛ ka sira tigɛ kuri ale ni kucala cɛ suguma ale yɔrɔw la k'u ye mobili dɔw jeni ko ka tila ka mɔgɔ dɔw lajɔ ko aw yɛrɛ tun b'a ju la a ko kɛra cogo di wala Ablaye Kulibali ko kɛra cogo min na jumadon juma jiginnen kɔfɛ an yɛrɛ bɔra Kangari sɔrɔ an taara fura de san yen nɔ an tɛmɛtɔla min nana an nana sɔrɔ o ye Mali mobili dɔw jɔ mobili min to ka sira dilan olu y'u 2 jeni ani min fana b'a ta ka yala nin u y'olu fana jeni o y'an yɛrɛ lajɔ ko an bɔra min an ko an bɛ bɔ Kujala de an taara fura san na Kangari so o y'an lajɔ o tun ye mobili caman jɔyɔrɔ na o ko n'an sɔrɔ an ye sɛnɛkɛlaw ye k'an bɔra fura san na ko an ka taa o tun bɛ ka kɛ Suguma ni Karanga cɛ o tun b'a la ka mobili ninnu jɔ o tun ye 2 jeni mɔgɔ min mɔgɔ mana tɛmɛ o b'o tigi lajɔ k'a ɲininka an kun tɛmɛna an ma bolimafɛnw ye an ma mɔgɔ minɛliw fana y'u bolo mais mobili kɔnɔ mankan kun b'a la ka bɔ yen nɔ i n'a fɔ dasuma b'a la ka jeni cogo min na mɔgɔw de b'a kɔnɔ bɔ cɛ an ma se ka kɛ ala k'u dɔn o kun kɛra juma jiginnen kɔfɛ an balimakɛ maa minnu y'a kɛ u maa kun bɛ se maa joli ma mɔgɔ 3 de kun don bɛɛ ye kunkolo meleke ani Mali finifin dɔ de b'u la u y'o kɛ k'u yɛrɛ cɛtigɛ ka marifakisɛ don olu kɔnɔ marifa b'u mɔgɔ 3 bɛɛ bolo ani telefɔni 3 telefɔni dɔ dulonnen bɛ o dusi kan antenne b'olu la bolimafɛn sugu jumɛnw tun b'u bolo ye bon an ma moto y'u bolo fana sɔrɔ ko ye moto n'u dogo tukolo sinon an ma moto y'u bolo ne kun y'a kɛ min ye u ka baarakɛɲɔgɔn de bɛ yɔrɔ in na n'u na k'u bɛna yɔrɔ dilan dɔrɔn u b'olu wele k'u bɛ na de ne kun y'a kɛ o de ye sinon an taatɔla an ni mobili ninnu bɛnna juma sɔgɔma wula fɛ an nana sɔrɔ u b'a la ka mobili ninnu jeni aw yɛrɛ fɛ ni maa 3 in dama don walima olu tɔw dogolen bɛ sɔrɔ tu kɔnɔ de bon ne kun y'a kɛ o tɔw bɛ du kɔnɔ parce que mɔgɔ 3 tɛ ka nin cɛnni kɛ o tɔw bɛ tu kɔnɔ de ni cɛnni kɛla ni an ka faamaw bɛ ka na olu fana bɛ bɔ ka fara o kan quoi a bɛ k'an ɲɛna ko o mɔgɔ 3 de don ka sɔrɔ mɔgɔ 3 tɛ cɛna an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi na an b'a la ka kɔɔri daminɛ ka to ka kɔɔri feere ni u b'a la ka mobili jeni ten o yɛrɛ kamanagan de b'an na quoi an bɛ nin sɛnɛkɛlaw yan nɔ o b'o ka kɛ ka da ko simili tɛ mobili ko ni saratigi min sɔrɔ sira la dɔrɔn k'u b'u minɛ an yɛrɛ n'aw sɔrɔ u b'a la k'o kuma fɔ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ na a sinna ka mɔgɔw u ka jija u ka Mali dilan u ko ko Mali kura de don u ka jija ka kɛ kura de sinon an ma fan fɔlɔ dɛ u b'a la ka cɛnni min kɛ ten a bɛna kɛ kɔrɔlen de tuguni o k'a to a ka to kura in na o de ka d'an ye quoi ni nin ma dabila an fɛ yan nɔ an ka foro se ka baara parce que u b'a la ka mobili yɔrɔ jeni yɔrɔ min na bugufɛn filɛ o tɛ tɛmɛ kilo 2 kan n'i ka kɔrɔ bɛ yɔrɔ kɔfɛ jena an kamanagan de don yan nɔ de Ablaye o ka ko nin dilan pour que an yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na sinon a gɛlɛyaba de b'an na ni tun ye sira dɔ kan ye ka bɔ Kucala ale mara kɔnɔna na waleya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra kuri ale ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ n'a wele ko Suguma baara ninnu k'a kɛra yen an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɛra ka fɔ basigi yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye Banankɔrɔ sifinaka 2 n'o ye denmisɛnnin 2 ye kɔrɔ ni dɔgɔ u bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen u bɛnkɛ o ye finitigilaka ye n'o ye kungo lakanabaa ye o sofuraka dɔ ye o muso o fana ye gendarme dɔ ye u ye wulikajɔ kan k'u bɛna dumuni di u bɛnkɛ muso de ma k'o kɛra alamisa don Falajɛ gendarmerie la u ye nani min kɛ ka na dumuni di tilegan fɛ u segili min ye bɛnbamuso ye n'o ye bɛnkɛ muso ye ale kɔni ko k'a bɛ n'a sɔrɔ u sera u sene u m'ale wele fɔlɔ ale ye telefɔni wele ka ɲininkali kɛ somɔgɔw ko ko wa k'u bɔlen mun kɛra k'u ma se yan fɔlɔ fo nin yɔrɔ in na
u kɔni ma se ka ye fɔlɔ u bɛn ka min bɛ n'i y'a sɔrɔ u na dumuni d'ale yɛrɛ muso ma ni waati la ale b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e yɛrɛ jɔn ka bɔ mini dɔgɔ Musa Samake n bɛ baara kɛ Ozofrɛ la Bamakɔ. Musa Samake an ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisadon ko a ka denmisɛnnin 2 bɔra Banankɔrɔ alamisadon ko kana dumuni di Falajɛ ko u segira o dumuni di senfɛ ko fɔ nin yɔrɔ in na ko kunnafoni si ma sɔrɔ u la a k'o kɛra cogo di. Ablaye Kulibali vraiment a kɛra ten dɛ ne yɛrɛ balimamuso denw don cɛmanin 1 ni musomanin 1 u bɛ fa la u bɛ ba la u bɛɛ ka ca ni san 20 ye u ba de y'u bila ka taa dumuni di ne yɛrɛ muso ma ekɔli la gendarmerie la yen nɔ u taara dumuni di u seginna ale mɛnna sa u ma jaabi d'ale ma ale de ye ba wele k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'u sera ba welelen ba ko k'u ma se depuis alamisa 14h wagati u ma kibaruya foyi sɔrɔ o la an kɔni t'a dɔn u bɛ lahala o lahala la denmisɛnnin fitinin dun tɛ bɛɛ tɛmɛna san 20 alamisa fo an bɛ ka kuma yɔrɔ min na sisan an tɛ lahala foyi dɔw la n yɛrɛ balimamuso denw don u taara dumuni kɔni di moto la ne yɛrɛ furumuso ma ekɔli la ye Falajɛ n'o tɛ o suguya wɛrɛ foyi tɛ denmisɛnninw don musoman yɛrɛ o furula cɛman in o bɛ ekɔli la an ma kunnafoniya foyi sɔrɔ an taara polisiso la Senu ka taa brigade la Senu ka taa dɔgɔtɔrɔsow ni fɛnw lajɛ k'u ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ma kibaruya foyi sɔrɔ a la mɔgɔ m'an wele u b'anw de ka bolo kan o n'a ɲɔgɔnna foyi an yɛrɛ kɔni dabaliya banna a ma kɛ su fɛ tilegan tere fɛ Bamakɔ o de y'anw yɛrɛ dabaliya ban koyi a don foyi telefɔni kun t'u bolo wa musoman bɔra k'a ka telefɔni to so ale yɛrɛ bolo ci teliman don cɛman de ka telefɔni tun b'a bolo cɛman ka telefɔni alamisa bɛɛ kɛ ka sonné juma fɛnɛ a tun bɛ ka sonné mais telefɔni kɔni an y'a kɛ batiri ban de telefɔni batiri banna ka bɛn 16h yan fa 17h yan fa ninnu ma fo sisan mɔgɔ m'an wele k'a fɔ a ka mɔgɔ b'an bolo an kɔni tɛ kibaruya foyi dɔw la ka nin kɛ tan aw bɛ se ka nin faamuya k'a kɛ di bon sisan kɔni nin bɛɛ bɛ lakanabaliya ko de fɔ n'o tɛ duguba kɔnɔ yan yɔrɔ si tɛ Bamakɔ kɔnɔna la yan ni ɲɔgɔnnaw denmisɛnnin fitininw tɛ u bɛɛ tɛmɛna san 20 kan olu ka tunu tancogo la mɔgɔ si ma ko sɔrɔ o la finko jɛko tiɲɛ yɛrɛ la a y'an kan kamana la dɛ an kɔni an y'u ɲini n'a y'a sɔrɔ n'u tulo b'an na n'u bɛ mɔgɔ minnu bolo k'u bila an bɛ mun fɔ denmisɛnnin ninnu fɛnɛ ɲɛna n'u tulo b'an na u k'a bulu kunna k'a fɔ an bɛ k'u ɲini a ka da an ye fɛnɛ an k'u ye ka sɔrɔ fin t'u la jɛ t'u la an kɔni b'a ɲini Mali jamana yɛrɛ de fɛ u ka dɛmɛ an fɛ walasa an ka se ka denmisɛnnin ninnu parce que u mansaw bɛ cogoya min na ne yɛrɛ ka madame bɛ cogoya min na parce que ale kɔni ka kuma bɛɛ de u taara dumuni di ne de ma ba bɛ cogoya min na ba bɛ cogoya min na u bɛɛ de traumatiselen don vraiment an traumatiselen don an ma se ka foyi faamu nin ko la musoman tɔgɔ Sunba Tarawele an b'ale wele ko Ina cɛman tɔgɔ Bouakar Tarawele o ye ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba tɔgɔma ye an b'a wele ko Papa u bɛɛ tɛmɛna san 20 kɔni kan ni mɔgɔ minnu kɛr'u kunnafoni yeli fɛn ye u bɛ se ka an wele 74 45 49 19 74 45 49 19 74 45 49 wali kelen 76 fu ani 2 80 39 ni tun ye Musa Samake an ka kungo lakanabaw kɛlɛkɛrɛnnen na Ozofre do kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi a ka den 2 in yarabi ala u mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ masa Jalakabali b'a kalama yarabi ala ala k'u ɲuman se u ma u mana sɔrɔ i ka dɔgɔ dibi o dibi la a se masara ala ka dibi fara ka b'u ni u somɔgɔw cɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten ni dabalibanko ye tile ganderen fɛ Bamakɔ kɔnɛ na alamisadon ni bi cɛ ko kunnafoni foyi ma sɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka kunnafoni ni k'a dangɛnɛmaya n'an bɔra ye min ye Garabaliw ye kabini septembre kalo tile 17 gɛlɛya min taara ka ɲɛsin an ka gendarmekaw dagayɔrɔ ma o kɔfɛ Bamakɔ marabolo ɲɛma ale hakilaw ta k'a fɔ Garabali ninnu ko k'u datugu o kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ wuli ka taa yɔrɔw la n'o dɔ ye Sanankɔrɔba ye n'o dɔ ye Katedrali ye n'o dɔ ye Zantigila ye k'o kumaw to sen na kumaɲɔgɔnyaw tora ye o waati kelen kɔnɔ u n'a lafiyabukaw ta ka na wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ la ani k'o bɛɛ kari ka bɔ yen ka maaw gɛn ka bɔ yen ka maaw to kuma la o dɔgɔ furancɛ kunbɛn n'o kɛra sibiri tɛmɛnen in na u tilala ka na Jelibugu ta fana ka tila ka n'o kɛ o cogoya kelen la min ye lafiyabukaw ta ye o sen fɛ maa dɔw ye kuma dɔw fɔ o tili la an k'u lamɛn. A digira an na fo k'a dama tɛmɛ mais jamana mana mun kɛ o de ka ɲi ne kɔni bolo jamana kun kan ka mesure dɔ ta ka n'a lajɛ u kun kan ka na sigi a kuma ni jadisi yɛrɛ Garabali o Garabali a Garabali kan ka wuli ne bolo jamana ɲɛmɔgɔ kun kan n'o fɔ ye ko aw sigilen filɛ an tɛna bɔ aw nɔ la mais ni jadisi yɛrɛ Garabali o Garabali a Garabali bɛ wuli ne bolo o de kun y'a ɲuman ye. Mɔgɔkɔrɔbaw b'an t'u la se t'u ye dabali t'u ye balobaga t'u la ne yɛrɛ min fana filɛ n bɛ dɔrɔmɛ kelen kelen de ɲini ne cɛ filɛ a bɛ sogo feere de kɛ fin t'a bolo jɛ t'a bolo wallahi kabi Garabali wulila
an tile joli filɛ an ma kelen bila an da ka du ne ni n denw ne ni ɲɔgɔnna ba tan garabali wulilen filɛ nin a bɛna kɛ cogo di sisan u dun b'a la k'an ka taa fo jikɔrɔni kura pilasi dun tɛ yen u ye pilasi min na o bɛ fo kɔ dingɛ kɔnɔ n'i taara i ka bagan siri ji bɛ taa n'a bɛɛ sumaya b'a faga. Ni tun ye Lafiyabugu garabali o ye weleli min kɛ o kɛra sibiri tɛmɛnen dara sibiri min kan kunna sini sibiri fana u nana Jelibugu ta fana ka na nin welikɛjɔ kelen in ta ka ɲɛsin yen ma garabali maa ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan kunungo u ye lajɛrɛba dɔ kɛ kɛrɛnnen na u taara APCAM ale jabala la u ni i ka dɔn APCAM ni maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye u da sera kɔrɔfɔ camanw ma o sen fɛ u ye kunnafonidaw kɛ a ɲini olu fɛ olu ka to i ka dɔn ka fɔ kɛrɛfɛ u bɛna ɲɔgɔn ye ka se ka bɛnɲɔgɔnya dɔw kɛ o kɔrɔfɔw sen fɛ min ye kunnafoniw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u da sera olu ma o de ye k'a fɔ olu bɛ furajɛla fanga in kɔ bi u b'u kɔsini kabini furajɛla fanga in nana maa fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu bolokɔrɔ ta k'a fɔ k'u b'u fɛ embargo sigilen kɔfɛ k'o y'olu bagan baaralakɛlaw de ye k'a fɔ bi nin balal'u la k'a fɔ k'a bɛ fɔ ko ka garabaliw datugu ka tila ka garabaliw wuli ka b'u nɔna k'a sɔrɔ n'olu mana ɲɔgɔn ye k'a ye an bɛɛ bɛ se ka mun de kɛ u bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a fɔ k'u bɛ faso lakana de fɛ ka tila ka na nin ta tilese kunjɛ fɛ ka olu sɛgɛrɛ a y'olu dabaliba tuma min na embargo sigira olu de kɛra maa fɔlɔ ye k'a fɔ ko bagan tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si gɛlɛya ka na an ka jamana sɔrɔ wa u y'a fɔ cogo min na u y'a baaraw kɛ ten n'a fɔra ko nin y'olu sɔrɔ u bɛ fɛn min fɔ hali bi k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ garabali wuli a ka bolo kan garabali minnu wulila u b'a ɲini hali bi olu ka segin u nɔ na u ka to u ni fanga k'u bolo di ɲɔgɔn ma ne ka se ka baaraw kɛ n'olu ka ɲini fɛn kɔni nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ laɲiniw la n'a ma sabati baarabila kɔni sogo a tɛna sɔrɔ u bɛna wulikajɔ kɛ ni sigafɛnw ma se ka ɲɛsi sɔrɔ a la olu ka hakɛ k'u bilo kɔnɛ na olu bɛna wajibiya baarabila kɔni ka se k'o sigi sen kan ka kɛ kɔnw ye u ni ɲamana ɲɛmaaw hali bi u bɛna i ka dɔn ka sigafɔ dɔw ni k'olu sigi sen kan o kɛnɛ kelen kan ye seereya dɔw sɔrɔla k'a fɔ Lafiyabugu ta min n'i y'a sɔrɔ maaw wulila ka bɔ yen don o k'o bilama bɛ ka suma ka ban o bɛ ka suma dugukolo baarakɛbaaw fɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye dabalibanko ye dɔw yɛrɛ ka fo la ko n'i y'a jateminɛ ko ja ko in ko a kunba n'a ye i ka dɔn ka fɔ dɔw fɛ garabali dugukolo ka se ka i ka dɔn ka fɔ olu bila bolo wɛrɛ kan nka kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye wulikɛjɔ minnu bɛ sen na jaabi mana bɔ a la kunnafoni nataw la an b'olu bɛ lajɛ pɛrɛtigɛ da an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko bila bɛn ni kelenya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye OCHA o ye i ka dɔn ka fɔ kulu ye kɛrɛnnɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ ka jate boli musolaka olu kɛlɛ kɛra sababu ye ka musolaka minnu ka gɛlɛya suma an ka jamana kɔnɔ na ko dɔ farala hakɛ ka kalo damadɔ in kɔnɔ na k'a cayara kosɛbɛ mun ni mun de kan ka kɛ ka se ka musolakaw yɛrɛ waleyajuguya minnu bɛ ta ka ɲɛ suma ka se ka fu siri u dan na u da seri u kɔrɔfɔw ma min ka dɔn ka fɔ a maa dɔ ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ tɛnɛ sama kɛ la ale b'a ɲɛfɔ an ye baaraw bɛ cogo di an ka lamɛn. An y'a jateminɛ musomisɛnninw ni muso kumabaw bɛɛ bɛ violence subi a bɛ daminɛ depuis bas âge la sokɔnɔna ko fo k'a se baarakɛyɔrɔw la ko fo k'a se bolonfɛlaw la ko fo k'a se hali cɛlasigisow yɛrɛ fɛnɛ la musow bɛ kariya kow yɛlɛmara parce que an bɛ société kɔnɔ société mun na mɔgɔw tɛ se ka kuma parce que an yɛrɛ ɲuman kuma i bɛ bɔ ni i yɛrɛ ye wa an ka zana caman b'a fɔ ko finikunɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de k'a tɛ ko kɛnɛma fɛn min fɛnɛ tɛ nkalon ye fan dɔ fɛ mais muso kuma tɛ kɛ du yɛrɛ kɔnɔna la kuma bɛ kɛnɛma la ma donc an bɛ wagati min na i ko bi silence bɛ ka briser wa tabou bɛ ka enlever ka bɔ violence kan musow bɛ kuma yɛrɛ de non seulement musow bɛ kuma ONG ka niveau la sisan nɔ mais u bɛ kuma hali fanga niveau la caman bɛ taga fanga yɔrɔ ka taa kuma kɛ mais malheureusement i b'a sɔrɔ a caman bɛ démarche ninnu tɛ abouti deliw bɛ bɔ a kɔnɔ ko caman bɛ bɔ a kɔnɔ donc u bɛ segin kɔ dɔɔni mais sisan kɔni silence bɛ ka briser u bɛ baarakɛyɔrɔ ta fɔ u bɛ bɔlɔnfɛlaw ta fɔ u bɛ bɔlɔlɔw ta fɔ parce que violence a sugu ka ca parce que hali violence en ligne fɛnɛ bɛ yen nɔ ka kuma jugu ta u bɛ ka ko jugu ni menaces ta ka kɛ ka musow sɛgɛrɛ réseaux sociaux kan violence dan tɛ bugɔli dɔrɔn violence dan tɛ nenni dɔrɔn a sugu ka ca violence dɔw yɛrɛ bɛ hali a kuma yɛrɛ ti kɛ mais i b'a sɔrɔ violence mentale don i b'a sɔrɔ violence psychologique don i b'a sɔrɔ violence morale fɛnɛ don mɔgɔw tɛ a jateminɛ kɛ k'a dɔn vraiment nin de ye violence ye an bɛ ka chiffre minnu ye don o don ka taa fɛ chiffre bɛ ka yɛlɛ de chiffre bɛ ka yɛlɛ chiffre tɛ ka jigin baara caman bɛ ka kɛ partie prenante fɛ baara caman bɛ kɛ état yɛrɛ fɛ baara caman bɛ kɛ association féminine fɛ baara caman bɛ kɛ ONG fɛ pour que ka se ka dɔ bɔ a la mais baara min don c'est un combat de longue haleine baara min don a baara ka ca wa a baara kɔnɔ donnen don parce que fɛn min don a tɛna se ka kɛ bi dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ jaabi sɔrɔ sini o fɛn tɔ ni ne ɲininkara bi ko danfara b'u cɛ
ne bɛ se ka fɔ fan dɔ fɛ a yɛlɛla fan dɔ fɛ forme kuraw nana forme dɔw bɛ exister bi par exemple forme kun tɛ exister fɔlɔ i n'a fɔ forme dɔw fana kun bɛ exister fɔlɔ o forme fana kun tɛ exister bi pour que ka violence kɛlɛ an bɛɛ kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma de chiffres y'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ ko n'i ye muso jɔ saba saba k'i b'a sɔrɔ ko kelen bɛ yen nɔ o ye violence subi a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ mais mun bɛ se ka kɛ c'est que an bɛ lamɔli cogo de la sisan an bɛ marali cogo de lajɛ a bɛ daminɛ depuis du kɔnɔna de la ni du kɔnɔna bɔra yen école b'a la n'o bɔra yen nɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ kɔrɔbayara i ta barakɛyɔrɔ ni fɛnw na i yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ an ka essayer ka violence expliquer u ye an ka essayer vraiment k'a dɔn bɛɛ ka hakɛ ye min bɛɛ ka hakɛ min wa bɛɛ dama ka mun kan ka mun na donc peut-être n'o o mentalité ninnu sera ka cultiver denmisɛnninw hakili la olu bɛ kɔrɔbaya yɔrɔ yɔrɔ nouvelle génération dɔ bɛ na minnu ka violence gestion na anw ta tɛ kelen ye ou peut-être minnu ka génération na violence tɛna kɛ i n'a fɔ anw ta kɛra cogo min na ou bien i n'a fɔ anw ba ta kɛra cogo min na o ye fɔlɔ ye filanan bɛ se ka kɛ min ye sisan État yɛrɛ bɛ se ka jateminɛ kɛ ka réforme ni législation bila sen kan minnu b'a to violence kɛlɛli bɛ se ka nɔgɔya o ni mun b'a to fɛnɛ muso ni musomisɛnninw bɛ se ka lakana violence tɔɔrɔ fɛnɛ ma sabanan ye ONG ni association ka ni o ye ka continuer ni projet ye o ye ka projet kɛ projet minnu bɛ se ka communauté ni population sensibiliser mun bɛ se ka to k'u la kunnafoniya k'u la dɔnniya o ni mun bɛ se ka to muso minnu n'u ye violence vécu ka diɲɛnatigɛ la sujet mun don il faut k'a sujet k'a fɔ plus sujet bɛ fɔ plus tabou bɛ bɔ a kan n'o fɛnɛ kɛra a kɛlɛli fɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya donc médiaw fɛnɛ bɛ se ka mun kɛ o ye halisa ka kuma di mɔgɔw ma ka kunnafoni di mɔgɔw ma ka mɔgɔw la dɔnniya k'a dɔn ko violence ninnu ye ko ye ko min man kan tɛ ka kɛ wa mɔgɔw man kan tɛ ka ko minnu subi mɔgɔw man kan tɛ ka ko minnu kɛ ɲɔgɔn na ni tun ye tɛnɛ samakɛ ni tun yale kan ye o sa olu ka jateminɛ kɔnɔ ani wulikɛjɔ minnu b'u fɛ sen na musolakaw ka se k'u bila u ka hakɛw kɔnɔ la o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ni ka yakuba n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ inondation n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ji ka kasara o kɔni bɛ ka sabati sanga ni waati bɛle kɔnɔ na sanji tun b'a la nka ni baji farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ caman bɛ ben olu b'a la ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ k'a sɔrɔ kɛ ji yɛrɛ ye o dɔ ye baji ye segu yɛrɛ kɔnɔ na sekura ani sekɔrɔ a yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔ ko ji kɔni k'a bɛ ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin maaw ma ka maaw dɛsɛ u ka munumunu zaliw la maaw tun bɛ dayirimɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na jiko yɛrɛ hukumu kɔnɔ na ka se ka gɛlɛya don u bɛɛ lajɛlen la yaasa k'o piratigɛ di an ma ka sara minnu kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na n'o dɔ kɛra sekɔrɔ ko sekura yɛrɛ bɛ ka taa sɔrɔ a la segu basira danbele baara in kɛra cogo di ale b'o ɲɛfɔ ye an ka lamɛn sanji laban min nana a ye kɔlɔlɔ se dugu in ma yan kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ sigiɲɔgɔn degunna a bɛ komi i yɛrɛ degunna an y'a ye so caman binna yan sow binna mɔgɔw mago sara bon minnu yɛrɛ bɛ ba kɔfɛlaw la caman ka yɔrɔw tiɲɛna u ye baw tigɛ ka na yan logilen don ekɔlisow de kɔnɔ o degun kɔni b'an kan yan yɛrɛ de kosɛbɛ bon degun dɔɔni b'u kan parce que caman bɛ yen nin nɔ sekura ka balo yɛrɛ de fɔlɔfɔlɔ ye mɔnikɛ ye an bɛ don min na i ko bi mɔni gɛlɛyara jɛgɛ tɛ sɔrɔ ji la bilen ba bonya kojugu fɛ bi fana du dɔw bɛ se ka don f'i ka samara bɔ ka ji tigɛ ka sɔrɔ ka don i ka so kɔnɔ o degun bɛ an kan yan dɔɔni dɔw ye bɔrɛw fafa k'a da daw la pour que ji kana se ka du kɔnɔnaw ni fɛnw na mais o n'a ta bɛɛ ji nana i dɔrɔn de an y'a ye ji jiginna dɔɔni sinon a kɛra degun yɛrɛ de ye yan kosɛbɛ ni mɔgɔ furucɛw degunna a bɛ komi degun na ni yɛrɛ kan muso caman bɛ yen dɔw bɛ feere kɛ bada in de la k'u ka garijɛgɛw sɔrɔ exploitation min yɛrɛ min bɛ kɛ cɛncɛn min bɛ bɔ jeunes fɛ ka dɔ kɛ a ye dɔw bila chômage la parce que baara tɛ ka sɔrɔ bilen cɛncɛn bɔ man di bilen o gɛlɛya bɛ yan muso caman fana bɛ yen nɔ dayirimɛ bɛ sɔrɔ jɛgɛ feere la ni mɔnikɛlaw nana foroba mɔni ninnu jɛgɛ bɛ sɔrɔ i b'a dɔ san ka taa feere k'i ta ɲini mais o bɛɛ jɔra sisan o si tɛ ka kɛ faamaw kɔni y'u seko kɛ fɔlɔ pour le moment u yaalala ka recensement kɛ mɔgɔ minnu ka sow binna ka dɛmɛ don dɔw ma u ye balo di dɔw ma ka dɛmɛ don dɔw ma bon minnu fana logilen don ekɔlisow kɔnɔ u ye lɛriw ta olu ye ka u bɛna kalo kelen di yaasa u yɛrɛ ka se ka tantu genge yɔrɔ dɔw la ka taa mɔgɔw loger o la yanni ji ka o fana bɛ yen dɛmɛ yɛrɛ de ka don mɔgɔw ma sinon mɔgɔw bolo kolonyara dɛ adamaden mago sara kojugu hali n'a fɔra ko gouvernement k'a ta an yɛrɛ dama fana setigi minnu bɛ jamana in kɔnɔ ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don mɔgɔw ma an baladan ka fɔ ni tun ye basira danbele ka bɔ segu sido ani bazando ji kɛlen bɛ ka kasara se maa minnu ma o kun kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra segu dugu kɔnɔna na an bɛ taa bi segu mara la fatinɛkaw fɛ yen ko san kɔni a kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ ani baji donnen ɲɔgɔn na ka dugu dɔw fana ka dugu dɔw wuli olu bilama o dugu yɛrɛ ka ca fulu bɛ i ka dɔn ka kulu dɔ de sanfɛla la ka se ka taa i ka dɔn ka tantiw ɲini u yɛrɛ ye ka min ye ka dɔn mana forogow ɲini ka n'o ka wajibi buguw ye nka kulu kɔni ma jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ i fɔlɔ yaasa ka piratigɛ di an ma an baarakɛɲɔgɔnw kɛrɛn n'i y'a sɔrɔ arajo min bɛ fatinɛ
ale barakɛla ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan a bɛna a yɛrɛ ɲɛfɔ yan nin ko in bɛ cogo di an balimakɛ yɛrɛ ye jɔnni ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Musa Sila ka bɔ radio Bɛnsola Fatine. Musa Sila an ye kunnafoni sɔrɔ ko nin waati laban na ko ji kɔni k'a ye kasara lase Fatine marabolo dɔw kɔnɔna na a ko kɛra cogo di Abdoulaye Kulubali an b'i fo kosɛbɛ ni i y'a fɔ cogo min a kɛra o kɛcogo kelen la an ka Fatine marabolo kɔnɔ nin waati in kɔni na ji kɔni a bɛ kɛ kasara lase mɔgɔw ma kosɛbɛ alamisa jan tɛmɛnen kɛ bɛn octobre kalo tile 3 ma an ka dugu minnu bɛ yen ni o tɔgɔ ko Sirimazo ji kɔni ye dugu wuli pewu ka kɔn o don ɲɛ o y'a sɔrɔ sigidalamɔgɔw kɔni wulila ka fara u kan ni ka se ka ji kunbɛn baraji min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Talo baraji ji kɔni de bɔra o fan fɛ digi min bɛ ka ji kunbɛn digi de karila digi karilen kɔni sa ji de walankatara ni ka jigin ka na Babaya fan fɛ o kɔni kɛra sababu ye ni ka Sirimazo ka wuli pewu fo ka taa se Papala Sɛmɛna Kileke bɛɛ lajɛlen kɔni wulila nin waati na dugu min bɛ yen ko Bugujana a ko k'a bɛ don o fan fɛ a ma se ka don sabu ka d'a kan olu kɔni sira u ɲɛna ni ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka ji kunbɛn ji kɔni a nana sokɔrɔya fan fɛ olu yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ni ka se ka ji kunbɛn nin waati na kɔni gɛlɛya kɔni bɛ sigidalamɔgɔw kan kosɛbɛ kosɛbɛ sango Jɔngɔso Nabaso olu ye Satugu komini olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila nin waati na ni ye maloforo jateminɛ malo kɔni olu tunu bɛ ji fɛ nin waati na ni an ka ɲɔforo kɔni vraiment ji kɔni d'a bɛ ɲɔforo kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an yɛrɛ kɔni t'a dɔn an bɛna ko kɛ ka cogo min na nin kɔni ye nin siɲɛ fɔlɔ ye baji ka don an ka Fatine komini kɔnɔ ta ne bɛ se k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye koro de bɛ ka baara kɛ an ka marabolo ninnu kɔnɔna na n'i ko k'i bɛ nin yɔrɔ fɛn fɛn sɔrɔ sa i b'a sɔrɔ kuru de bɛ mɔgɔw bolo ni ka jiw tigɛ anw tɛ ka baasi bɛɛ lajɛlen ɲɔw de ye n'a fɔra ko ji kɔni nana da ɲɔ kɔrɔ a bila ye an tɛ a kɛcogo foyi kɔni dɔn marabaa minnu bɔra marabaw ye mun kɛ nin waati kɔni na an bɛ marabaw ka foyi kɔni ye fɔlɔ an kɔni bɛ ka wele da k'a fɔ ko marabaw ka fɛn kɔni sera ma vraiment an m'o foyi kɔni sɔrɔ fɔlɔ a bila ye maa kɔni n'i ma to wulikajɔ ninnu na an bɛ ala fo o la ka taara in kɔni an ma kibaruya sɔrɔ maa si kɔni n'i ma to nin ko in na mɔgɔw kɔni bololafɛnw tiɲɛna fɛn caman kɔni kɛra ni ka taa se baganw mais adamadenw yɛrɛ kɔni ni foyi ma kasara a ko la a bila ye n ka laban kɔni ye k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma u bɛ se ka an yɔrɔ filɛ cogo min sabu an y'a fɔ an ka jamana in sigilen sɛnɛ de kan surtout n'i ye an ka marabolo lajɛ Segu marabolo ni kana se Fatine yɛrɛ komini bɛɛ lajɛlen ma an sigilen sɛnɛ de kan n'a fɔra ko ji kɔni nani da ɲɔ kɔrɔ ko an kɔni ma ɲɔ sɔrɔ vraiment a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye kulu dɔw bɛ yen u b'a fɔ ma ko kulubala kulu dɔw kɔni yɛlɛma kulu de sanfɛ ni ka taa manabugu jɔ olu de bɛ manabugu kɔnɔ dɔw y'u yɛrɛ kɛra dɔw taara Adamabugu yan fan fɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni Fatine marabolo ye dɔw kɔni taara u ɲɛma dogo o yɔrɔ la mais maa fanba bɛɛ de bɛ kulu sanfɛlaw la sisan manabugu de bɛ yen mɔgɔw bɛ k'u lamara yɔrɔ min araba o ye Fatine yɛrɛ sugu ye mɔgɔ caman de nana fɛn min mana ye ka na mana san fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka taa manabugu labɛn u bɛ se ka don yɔrɔ minnu na ni ko k'u ka si yɔrɔ ye sanni ji kɔni a ka se ka ja wele min kɔni bɛ yen o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw vraiment u k'u kɔfilɛ an ka marabolo la n'o ye Fatine komini ye. Ne tun ye Musa Sila kan ye Fatine radio min bɛ yen o ɲɛma don kuma tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ min bɛ yen bi n'o ye ji kasara y'u sɔrɔ fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na ne ka a ko bila dɛmɛ minɛ kɔnɔ na o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka kisi ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ma jamana ɲɛmɔgɔw u ka wulikajɔ kɛ hali bi dɔ ka fara kɛtaw kan an bɛ dugawu kɛ ala ka kisi ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ma n'an bɔra ye min ye npogotigininw tɔgɔladon ye o baara o laada bɛ la tile octobre kalo kɔnɔ na o baaraw bɔra ka sigi sen kan o sen fɛ ministre min ye ka baara ɲɛ muso ni du ni denbaya ma ale ye kɛnɛkɛnɛyalen sigi la a ko kama a sen fɛ musolakaw la musolaka min bɛ kɛrɛn n'ale bɛɛ da ɲinɛ baki la n'o ye première nationale ye ale tun bɛ kɛnɛ kan Binta Fulamuso Jalo ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan ye u filɛ Malikura joli la n bɛna informatique kalan de kɛ ni nana ka se ka informaticienw ka ordre créer ka se ka n tɛɲɔgɔn balima tɔw dɛmɛ u k'u cɛsiri u ka scientifique sira ɲini u ka taa filière scientifique kɛ cɛ bɛ se ka kɛ cogo min na muso yɛrɛ bɛ se k'a kɛ ten. Ni tun ye première nationale kan ye n'i y'a sɔrɔ baki tɛmɛnen na musolaka min bɛ yen n'ale bɔra ka bɛɛ dan ni tun y'ale kan ye n'o ye Bintu Fulamuso Jalo ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan ye kɛnɛ in yɛrɛ bonya n'a karama tun bɛ ministre min ka baara ɲɛ muso ni du ni denbaya ma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Kulubalilakaw furumuso la Mariam Mayiga ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ in sigi kun na ni kɛnɛ in nana cogo min an ka lamɛn. Do in yɛrɛ sigira sen kan ka a sababu kɛ société civile ni o ye ŋaniya ɲuman jɛkulu ye tuma caman n'olu bɛ gouvernement dɛmɛ u ka baaraw la olu ka wulikajɔw de ye a to diɲɛ selege tɔnba ko fo do in ka sigi sen kan walasa musomaninw ka hakɛko musomaninw ka jɛnatigɛ yɛrɛ ɲaliko ani u ka lafiyaw olu bɛ se ka ta bala cogo min na diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ
kabini o ko in kɔni sigira sen kan diɲɛ selege tɔnba bolo anw ka jamana Mali a sen donna o ɲɛnamayali la donc san o san an be babu dɔ ta o be tali kɛ diɲɛ selege tɔnba yɛrɛ be babu min di o be tali kɛ o kan mais o be tali kɛ an ka jamana yɛrɛ be lahala min kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ ko tuma caman musomanu sen be kalankow la mais u be taa sira wɛrɛw de fɛ ni ɲinini sira nunu technologie ni science fɛ u sen tɛ don la k'o sababuya kɛ kun caman ye or bi jɛnatigɛ yɛrɛ taabolo y'a yira dugu yiriwacogo y'a yira k'a fɔ ko n'i ko k'i ka développement socio-économique ka sabati ka se niveau dɔ la fo i ka nin filière nunu nin domaine nunu de yiriwa bon n'i ko k'i b'o yiriwa a ka kan couche min fana be ni o ye jamana fankelen ou bien diɲɛ fankelen i ka olu sen don a la donc o kama an ko fo an ka babu ta tuguni ni domaine kan musomanu sen doni kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinini siraw fɛ walasa u fana bɛ se k'u dadon fasojɔ kuma la ɲina an y'a ye k'a fɔ ko babu min bɛ journée internationale de la fille kɔnɔ n'o ye musomanu tɔgɔla donba ye diɲɛ bɛɛ kun kan babu min taara o ye de k'a fɔ ko musomanu yecogo jumɛnw b'an bolo walasa musomanu ka sini ka se ka sabati n'i y'a jateminɛ o thème in kɛrɛfɛ Mali ko k'ale bɛ kuma musomanu sen doni ɲinini ni bayɛlɛmali fɛnw na ani subahana mansi minnu bɛ yen bi ni diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ olu kɔ musomanu sen doni olu baaraw la donc f'u ka kalanw kɛ fɔlɔ walasa u ka se ka kɛ sini baarakɛla ye o domaine kɔnɔna na. Ni tun ye ministre min n'o ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya kɔrɔlakaw furumuso Marème Mayiga ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ a bilala fɛn min kɔnɔna na n'o ye musomanu kɛra Malikurako yɛrɛ ka se k'u lasabati musow u ka se k'u sen don kalanbolo la kalanbolo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a man ca kosɛbɛ muso kunda an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni ka yakuba n'an bɔra ye manaforoko filɛ nin ye an bɛ a matarafa nka manaforoko ko kɔlɔlɔ b'a la nka o n'a tabalilen kɔnɔ ni manaforoko yɛrɛ n'anw ka fɛnw ma bila a kɔnɔ na ko ɲɛsi kelen t'a la mun ni mun de kan ka kɛ a fɔra k'a man ɲi ko kɔlɔlɔ b'a nka o n'a tabalilen kɔnɔ na a sen tɛ ka bila min ye kɛra o manaforoko yɛrɛ baarakɛla dɔw bɛ minnu ka baara tigɛ ka manaforoko kɔfɛ ka taa se ɲɛmɔgɔ dɔw ma dɔw bɛ wele bila ka ɲɛsin fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ manaforoko yɛrɛ an kɔ donni na ma maliden dɔ b'u ka sira di a ka dɔw lamɛn. Manaforoko a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ an bɛ taa sanni na u b'an ka fɛnw k'a kɔnɔ hali n'i taara ni minɛn ye sugu la u b'i ka fɛn bila mana de kɔnɔ ka sɔrɔ k'a d'i ma i yɛrɛ b'a bila i ka mana kɔnɔ an yɛrɛ kɔni t'a dɔn mana ko in a bɛ cogo o cogo a kɔni bɛ bɛɛ bolo wa a bɛ san wa a ka di mɔgɔw ye fɔlɔ. U bɛ to k'a fɔ ni hali n'u ye mɔgɔ sanni kɛ ko fɔ ka kɛ mana kɔnɔ ka d'u ma wa n'i ma kɛ mana kɔnɔ ka d'u ma u bɛ to ka dimi dɔw yɛrɛ bɛ dimi ko u b'u ka na yɛrɛ bila yɛrɛ ko fɔ mana nin. Tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ne bɛ taa nasansegi de ne bɛ n ka naw kɛ nasansegi de kɔnɔ bon ale de ka ɲi quoi hali n'i ka fɛnw kɛ fila manani kɔnɔ i b'a ye manani bɛ ci i ka fɛnw bɛ bɔn n'i nana so a bɛ tila k'i senkɔrɔla ɲagasa an buramuso yɛrɛ tɛ sɔn nasansegi ma manani finmani ma u b'a fɔ k'an ka nasansegi de ta o de ka ɲi o de bɛ bila an ka kɔɲɔminɛnw na hali ni segi t'i bolo i bɛ son ta i bɛ t'i ka naw ko kɔnɔ fila manani inconvénient ba de b'a la. N'i ko manaforoko i ko fɛn do fɛn min n'i y'a fili dugukolo a b'o halaki ni baganw y'a don a b'olu fa n'a bilala baji la jɛgɛ min bɛ yen hali jiri minnu bɛ ba kɔnɔ a b'olu bɛɛ fa n'o bɔra yen a mana in dali min bɛ kɛ dugukolo sanfɛ n'i y'a mɛn ɲɔ kaba ani tiga n'i y'o dan u bɛ falen o b'a sɔrɔ dugumakolo de bɛ yen donc n'i ye sɛnɛfɛnw da ale sanfɛ a tɛ se ka falen o ye kelen ji hakɛ min bɛ jigin ka taa dugukolo jukɔrɔ mana in bɛ nin bɛɛ de bali ka donc n'o kɛra o bɛ na ni ja ye hali ni ka sɔrɔ san nalen don ka yɔrɔ tɔw ɲigin i b'a sɔrɔ mana bɛ yɔrɔ min na yen jalen don ni o bɔra yen an ka denw bɛ kulonkɛ min kɛ mananinw la i n'a fɔ u ka balɔniw n'u ka pupeniw n'u dilannen don mana foroko in ye o y'a yira k'a fɔ den n'a bɛ kulonkɛ k'o la a b'a hakili dɔgɔya o ye kelen hali a ka den sɔrɔ ko a bɛ se ka dɔ bɔ a fanga la fo ka taa bila bana wɛrɛw ma a bɛ se ka min bila den na décret d'application min taara CNT de b'an kunna bi u ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka appliquer sini société civile olu ka conférence de presse kɛ n'o bɔra yen minnu bɛ bɔ ni manaforoko ye jamana kɔ kan ka don n'a ye an ka sɔrɔ bosobaw u ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɔ ma ko sac biodégradable u k'olu dilan k'u bila mɔgɔw ka bolo kan mɔgɔw ka se k'o san. ni tun ma dɔw ka ɲi manaforoko a nafa n'a kɔlɔlɔ kuma tɛ dɛ ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma an bɛ dugawu kɛ manaforoko
ni kɔlɔlɔ b'a la yarabu ka fɛɛrɛ bali tigɛ kɔlɔlɔ in bɛ se ka bali cogo jumɛn de la n'o tɛ a bɛ ka fɔ waati bɛɛ ko a man ɲi o n'a waati kelen kɔnɔna na min ye jagokɛla dɔw ye olu b'a la min ye taxes ye k'o sara jamana ye ka tila ka don n'a ye jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ nin bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ ka fɔ a la an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra ye mois de la solidarité n'o ye an bɛ kalo min kɔnɔ octobre kalo n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye o baaraw ni olu bɛ sigi sen kan an ka ministre bɛ ka baara ɲɛsin bɛ jago ko ni zeni ko ma ale ni ka dɔn ka fɔ maa caman ye ɲɔgɔn ye minnu ye ka jago baarakɛlaw ka taa se min ye fara ɲɔgɔn kan kulu caman ye o sen fɛ ministre Musa Alassane Diallo a ye kuma min fɔ ko dɔ in bonya kama an k'a lamɛn. An ka jamana minnu bɛ IMOA jamana kɔnɔ o jamana segi bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ octobre kalo k'o kɛ kalo ye min bɛ kɛ baara ye min bɛ kɛ hakili jagabɔ ye min bɛ kɛ fɛɛrɛ ye min b'a to an ka balofɛnw an ka artisanat minɛnw an ka bololabaaraw olu bɛ minɛn minnu dilan olu b'o don bala cogo min na o tɛ se ka don bala fo jamana ɲɛmɔgɔw jamana kalifamɛ mɔgɔ minnu la olu de ka fɛɛrɛw ta ka yamaruyaw ta ka siraw jira k'a fɔ an tɛ se ka kɛ foyi ye an tɛ se ka taa kɛ yɔrɔ si ye n'an ma kɛ an yɛrɛ fɛ n'an ma kɛ an ka baarakɛminɛnw fɛ. ni tun ye Musa Alassane Diallo ni tun y'ale kan ye jagoko ni ziniko ministre a kuma fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ don in a bonya yarabi ala ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn bi an bɛ se ka min kɛ ka se k'o kɛ ɲɔgɔn ye sanko jamana in ka basigi n'an bɔra ye min kɛra dugukolo ko yɛrɛ k'a bɛna bila yɛlɛmani kura a bɛna bila hukumu kura yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn sama tɛ dugukolo nɔfɛ n'a b'i bolo titiri n'o ye titiri foncier ye dugukolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'o ka kan o baaraw bɛna kɛ cogo jumɛn la o kɛra fara ɲɔgɔn kan ba dɔ ye kɛra ministre min ka baara ɲɛsɔrɔ dugukolo ko yɛrɛ yakubali ma o kɛnɛ ka ye min ye géomètre ka ɲɛma Yakuba Kulubali ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. titre foncier ni o ye dugukolo ko papier laban ye titre foncier bɛ se ka dilan bɛɛ ka dugukolo la cogo min na nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la donc musaka minnu donna la o bɛ jate k'o ɲɛf'i ɲɛna fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka o sara ka i ka titre foncier minɛ dugukolo musakaw a bɛ dépend dugukolo yɔrɔ la ani dugukolo i bɛ ka baara sugu jumɛn k'a kan c'est-à-dire mago ɲɛcogo min bɛ ka kɛ dugukolo kan ani dugukolo yɔrɔ janyali faaba la o bɛɛ bɛ se ka a to ni sɔngɔw tɛ kɛ kelen ye laɲini ye mun ye walasa Mali fan bɛɛ ka se ka kɛ titre foncier. géomètre ka bolo kan ni tun Yakuba Kulubali kan ye domaine yɛrɛ ale ma ɲɛma ale nɔna bila ale tun bɛ maa min fɛ Alu Ture ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ. titre foncier domaine yɛrɛ de yamaruyalen don a k'o dilan a k'o feere jamana tɔgɔ la donc baara fanba yɛrɛ ye domaine ye baara tɔ ninnu min ye géomètre expert ni mɔgɔ tɔ ninnu ye domaine n'olu bɛ jɛ ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan walasi document min yɛrɛ ye titre foncier ye walasi k'o bɔ donc jamana yɛrɛ ye domaine service titre in yɛrɛ feereli yamaruya di olu de ma jamana tɔgɔ la. an b'a la k'a fɔ ni tun ye Alu Ture ni tun ale kan ye domaine tɔgɔ la u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ka wa papier n'o papier n'o bɛna kɛ dɔ yɛrɛ ni ka se ka dugukolo ko yɛrɛ ni ka se ka a nanbara ban bɛ dugawu kɛ ala k'a tila ni k'olu yakuba n'an bɔra ye jɛkulu bɛ n'a bɛle ko FAFE ale ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se min ye jɛkulu wɛrɛ ma u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kɛ cogo min na wulikɛjɔw la muso 60 bonyanko minnu ye ɲagata wale sɔrɔ ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ni ka ɲɛ solu ma $48 ɲɔgɔn hakɛ o de donna i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ ninnu kɛra minɛnw de ye a minɛn sɔrɔba dɔ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Aminata Kone na ale ye kuma min fɔ u filɛ. baara min dira an ma nin a diyara an ye a bonyara an ma n'Ala sɔnna a ma an b'a minɛ ni barika ye an b'a minɛ ni sɛbɛ ye mɔgɔ min y'i bɔ sigi la ka dɛmɛ d'i ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ i man k'o ko i man k'o bila kɔfɛ. ni tun ye dɛmɛ sɔrɔba dɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn yɛrɛ kɛlɛli o dɔgɔ furancɛ filanan denbaya dira maa min ma n'o ye Sangarelakaw furumuso ye Mariam Ba ale ye kuma min fɔ nin minɛnin kɛnɛ kan o filɛ. a diyara an y'a bɛnna ma barisa ni mɔgɔ y'i wele k'i ka baara dɔn ye a ka di ye bi wo fo ka taa ban hali n'a kɛra mois wɛrɛw ye n'a y'a fɔ an ye an bɛ wuli k'an jɔ. ni tun ye Mariam Ba ni tun ale kan ye kɛnɛ kan ye a kɛnɛ kan minisiri min ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya ma ale tun bɛ a kɛnɛ kan ko kɛra ale ka bonya kɔnɔna na Kulubalilakaw furumuso Mariam Mayiga ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. mois de la solidarité kɔnɔ an y'a ɲini muso minnu ni an delila k'u dɛmɛ walasa ɲangata in kelen k'u sɔrɔ u ka se ka furakɛ u ka se ka kun kɔrɔtan ka bɔ degun in kɔnɔ bi an y'a ɲini ka minɛn ta ka d'u ma walasa halisa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na u sen ka se ka don activité d'autonomisation na ni o ye cɛw ye cɛ minnu bɛ se k'u dɛmɛ sɔrɔ sira fɛ u ka se ka yiriwa ni minɛn minnu bɛ ka ta ka di bi wulada in na n'a kun ye de u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ
degun mun y'a to u bina ɲangata wale ninnu kɔnɔ u kana se ka o degun ninnu dɔn bilen. Ni tun ye ministre kan ye Kulubalakaw furumuso Mariama Mayiga fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ dɛmɛ min bɛ ni y'a sɔrɔ n'a kun tɛ dɛ muso minnu ye kasara sɔrɔ Ala k'u kisi a ɲɔgɔnɛ kasara mɛ ne minnu dilen filu ma Ala ka k'u nafa sɔrɔ fɛn ye. N'an bɔra ye o ma ni ɲɔgɔn na i ma ni ɲɔgɔn mɛ si ma labɔli kɛ Segu Sido ani Balazando ni maa min bɛ ka dɔn ka fɔ Segu dɔn kosɛbɛ gudɔrɔnba kura min n'i y'a sɔrɔ n'o dara Elayi Ibrahima Kɛta ale ka waati kɔnɔna na o gudɔrɔnba in k'i to sanfɛla la sɔnni ka se échangeur la u b'a fɔ ko Sakoyiba sira dugu dɔ bɛ yen ko Dagala o dugu musolaka dɔ bɛ yen min ye musoba ye bi na n'a bɛ maa dabali ban hali ka téléphone numéro a tɛ se ka a fɔ ma ye walima k'a sɛbɛn nka bi maaw bɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ ni ka taa hakililabana ka taa o furakɛ a fɛ u bɛ jɔlɔkɔ kɛ dɔw la ka taa n'u sera yen n'a gɛrɛr'u la ko jɛnɛba jɛra a b'a fɔ ko k'u bila kunkolotaw ani ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ye jinɛbanaw ye bana suguya caman ba n'i y'a sɔrɔ a b'o furakɛ an yɛrɛ min filɛ kuma na seereya tɛ dɔ wɛrɛ ye an ba dɔgɔkɛ n'i y'a sɔrɔ o b'a bolo ye n'ale tun sen fila murugula bi bi na a bɛ taama hukumu kɔnɔna na anw sera kɛnɛ kan ka taa ɲɛ da kɛnɛ kan ye ka jama sɔrɔ ye musolaka in yɛrɛ an ye ɲininkali k'a la a yɛrɛ ye min fɔ an k'a lamɛn. Ne ye Jɛnɛba Jara ye ka bɔ Dagala. Dagala bɛ Segu ni Ngɔnyi cɛ. I bɛ bɔ Segu i bɛna Sirakɔrɔ ka bɔ Sirakɔrɔ ka na Ngɔnyi. I bɔra Ngɔnyi i bɛ direct bɔ fɔ Dagala. Sira fara foyi t'a la fɔ Dagala. Ne kɔni ye furakɛlikɛla ye. N bɛ fura caman kɛ, n bɛ denko furakɛ, n bɛ hakilitɔ furakɛ, n bɛ bana caman furakɛ. N'Ala ye min sabu di jɔn ma o y'i ka kɛ. N'Ala ma min d'i ma o fana o t'i ka sebaliya ye dɛ. O ye latigɛw ye Ala fɛ. Bi kɔni alihamdulilayi arabil alamina. N bɛ Ala fo ka Alakira fo ka n fa fo ka n ba fo ka sigifɛnw fo. Hali bi u ka ne dɛmɛ furakɛli la parce que y'a mɛn jɔni kunna ni fa sabu ɲuman y'a mɛn sira furakɛli la i ka sabu ɲuman sɔrɔ i ma sabu ɲuman sɔrɔ i tɛ tɔgɔ sɔrɔ minnu ka bana sabu b'an bolo Ala k'u kun d'a ma minnu ka sabu t'an bolo Ala k'an kisi o ma. I ka bana furakɛw la i bɛ banabaatɔ sugu jumɛn ni sugu jumɛn furakɛ? Ne kɔni bɛ bana caman furakɛ, n bɛ hakilitɔ bana furakɛ, n bɛ farikolola bana caman furakɛ, nabara bana n b'o furakɛ, nin bɛɛ ye Ala ka latigɛw ye. E bɛ nin furakɛli min na i y'a sɔrɔ cogo di? Ne kɔni ye nin sɔrɔ Ala ka latigɛ a buruju ye sigifɛ ka baara ye n'Ala y'i kanu ni fɛn min a y'i kanu n'a ye o tɛ maa ka kɛ Ala ka kɛ parce que sigifɛnw de ye n kanu ka n sɔn karamɔgɔ da tɛ ne bolo sigifɛnw de kanu ka ne ka da di ne ma ne bɛ baara kɛ n'o sigifɛnw ka baara kɛ de ye sigifɛnw ye da kɔni diya ka furakɛ dalu diya n b'a ka furakɛ n'o dalu ye. An ɲɛ b'a la dukɛnɛw falen du fɛ banabaatɔ minnu bɛ bolo yan u furakɛ fɛ cogo di? Furakɛli in kɔni tɛ domo ye samedi su mardi su n bɛ tulo k'o la furakɛ so bɛ n bolo yan banabaatɔ ye maa don waati o waati i ka fura bi kɛ fo ka t'i kɛnɛya n'i kɛnɛyara i bɛ taa don kelen foyi tɛ furakɛ la. Gɛlɛya jumɛn b'i ka baara in kɔnɔna na? I m'a kɛ baarakɛla si o si i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ furakɛli yɛrɛ cogoya la ɲɔgɔnna gɛlɛya tɛ i bɛ hakilitɔ yɛrɛ dɔw furakɛ a dɔw bɛ dimi du i la yɛrɛ mɛ i b'o caman lamɛn o kɔnɔ an kɔni ma ka fura in kɛ Ala fɛ ani Alakira fɛ ɲɔnɛ k'a fɔ nafa wɛrɛ bɛɛ furakɛ la nafa foyi tɛ furakɛ la Ala kɔ. Ni i ye ka yɔrɔ lajɛ yan bi i bɛ togoda dugu dɔ de la nka o n'a ta bɛlɛlen kɔnɔna la jama kɛlen n'o ka yanfa u bɛ na e yɔrɔ la cogo di ani e b'u minɛ cogo di ka se u furakɛli ma? N'u nana u bɛ jigin balimakɛ kan an bɛ furakɛli in kɛ mɔgɔw bɛ na ne bɔra nin dugu in na n mago ɲɛna n bɔra nin dugu in na n mago ɲɛna kuma de bɛ taa n'o dama dama de ɲɛnamɛ togoda min na k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ b'i dɛmɛ kɛ dɛmɛ tɛ ni mɔgɔ si cɛ mairie t'i dɛmɛ maire t'i dɛmɛ mɔgɔ si t'i dɛmɛ ni Ala yɛrɛ ni Alakira tɛ k'a fɔ n bɛ furakɛla ko hali ko banabaatɔ ko i bɛ na ni balo ye tɛ ni banabaatɔ cɛ n'i yɛrɛ ko i bɛ se k'i yɛrɛ kun balo o bɛ se ka ɲɛ k'a fɔ natɔ nana di karamɔgɔ furakɛlikɛla ma k'a dɛmɛ abadani commune kɔnɔ mairie t'i dɛmɛ foyi t'i dɛmɛ ne bɛ fɛn min ɲini marabaaw fɛ ka n dɛmɛ sigiyɔrɔ ɲumanw na ani sigilansɛsi ɲumanw an ka se ka siyɔrɔ sɔrɔ ka balo sɔrɔ ka n ka banabaatɔw furakɛ parce que an ka commune kɔnɔ yan n'i bɛ burusi kɔnɔ e bɛ dɔ mara i ka mɔgɔ bɛ se dɔ ka sɔrɔ a bɛ don gasi la o bɛɛ ye gɛlɛya ye ɲɔnɛ ni gɛlɛya tɛ i y'a kɛ n yɛrɛ hakilila ye banabaatɔw kana se mɔgɔ si ma n ka se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min fɛrɛlen don min ka mɔgɔw don min kɔnɔ n m'o ɲini commune mɔgɔw fɛ ani mairiw fɛ mɔgɔ min ne ɲini ne kɔni bɛ sɔrɔ Dagala yan nɛgɛjuru sira 73 93 12 83 n'i ye n wele o la dɔrɔn i b'i sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ 73 93 12 83 ni mɔgɔ mɔgɔ ye o nɛgɛjuru ta i b'i sɔrɔ o fɛ ne kɔni bɛ yan Mali bɛɛ tɔgɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ Dagalakaw ka Jɛnɛba Jara ni tun y'ale kan ye nin ɲina ɲɔgɔnɛ dɔw jamana kɔnɔ na u b'a la ka baara kɛ ni ka se ka jamana dɛmɛ ninnu de kan ka dɛmɛ kɔfilɛ kan ka kɛ ninnu na an ka jamana kɔnɔ dɛmɛ bɛ taa yɔrɔ caman na bi k'a sɔrɔ ni dɛmɛ bɛ kan ka di maa ma walima ka maa laja i ka baara hukumu kɔnɔna na o ye ninnu ye maa dɔw an yɛrɛ ɲɛna maa dɔw sirila ka na an ɲɛna ye ko ɲɛ ye sira ye dɛ a b'a f'u ye k'a y'u bila fa dafalen don u la u bɛ bila a bɛ wulikɛjɔw kɛ ka gɛrɛ u la ni kunnafɛn f'i yɛrɛ dabali bɛ ban ni muso in wa k'a fɔ maakɔrɔba kojugu yɛrɛ dɔw tɛ nka n'i taara yɔrɔ in na k'a tɔgɔ lajɛ ka taa ka baarakɛta lajɛ ka tila k'a lajɛ a bɛ kɛ yɔrɔ yɛrɛ min na e dabali bɛ ban an yɛrɛ baden dɔgɔkɛ
ni y'a sɔrɔ mugule tun bɛ sen fila bɛɛ lajɛlen hali bi tasuma da sen la a t'a dɔn k'a sɛbɛn kɛ fasaw tɛ baara la a wulikɛjɔw kɛra fɛ bi o b'a la ka taama o n'a ɲɔgɔnna caman an ye maaw sɔrɔ minnu bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ minnu bɛ daga la ni ko Sakoiba sira walima i bɛ fɛ ka taa sira kɔrɔ ni u ye sira in a bɛ bɔ Segu gidɔrɔnba la ten ani Segu cɛ kilomɛtiri 20 t'o bɔ kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi Jɛnɛba bɛ nin ɲɔgɔnna wulikɛjɔ min na mara ɲɛmaw ka wele bila u ka nin ɲɔgɔnnaw dɛmɛ kɛnyɛrɛyew nin ɲɔgɔnnaw ni maa bɛ dɛmɛ o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakililaw ni k'olu caya ni maa min bɛ fɛ k'ale sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ 73 93 12 k'a kun cɛ ni 83 ye nazarakan na 73 93 12 83 n'aw ye nin wele aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bana sugu min bɛ bi n'a bɛ ka nin furakɛ kɔnɔdimi jugu ka taa se farigan caman ma midi ni maa kan ka dɛmɛ ni ɲɔgɔnnaw kan ka dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala a bɛ baara min na faso ye yarabi Ala ka juru sara ka fɔ bɛɛ ye an ka jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw marabaw kan k'u hakili to nin ɲɔgɔnnaw de la ka taa se kɛnyɛrɛyew ma wa ka fɔ ko nin furakɛli sara yɛrɛ de kɛrɛnnenya a yirara na k'a fɔ k'o t'a ka hukumu kɔnɔna na maaw bɛ bila jinɛbanaw la walima maaw mulugulen olu bɛ taama fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya a bɛ baara min na yarabi Ala ka kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin jamana ma n'an bɔra yen an ka jamana kuntigi kɔrɔ Musa Tarawele Ala ma hinɛ ale la ale furumuso Mariamu Sisoko Masaramani ka wele sera ale ma a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra juma don Amdalayi sɛlɛdon la o kɛnɛ kan an ka jamana maabaw tun bɛ yen jamana bɔra ni ka se ka laadasigiw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ kan Mali maaba bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ musoba dɔw ye minnu y'u ka sira de n'o dɔ ye jamana kuntigi kɔrɔ Ala ma ɲinina Elhadji Ibrahima Kɛta ale furumuso tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Mali ministre ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se maa wɛrɛw ma maa dɔw y'u ka sira di janaja in kɛnɛ kan an ka maa dɔw lamɛn hɔrɔn do maden bɛ hinɛ maden bɛ yatimɛw datugu maden bɛ mɔgɔw jigi tugu Ala ka da yɔrɔ suma ne bolo kɔrɔmuso taara bari a ye ne minɛ toujours comme a dɔgɔmuso mɔgɔba de taara bi mɔgɔ ɲuman de taara an bɛ Ala deli ka yafa ma k'a da yɔrɔ suma k'a fara jɔn kunnandiw kan ne ni Musa ye ɲɔgɔn kanu kosɛbɛ kabini a sara ne de ye Mariam ta comme ne baw an bɛ ɲɔgɔn bonya a bɛ ne ka kibaruya lamɛn et puis Mali hami b'ula kojugu o de y'u diya n ye a ma fosi kɛ anw fa n'an ba la ni bonya ni karama tɛ a ye an fa Kaba Tarawele o banna ale de bolo Bamakɔ yan an tɛ se ka fosi sɔrɔ kunnakaw ye ni foli tɛ k'u waleɲuman dɔn u ye Maramu d'an ma Maramu a ɲɔgɔn ma bɔ a ye anw denmisɛnninw a ye an kara de ni Ala ye Maramu d'an ba tila an na a ye baara mun ka an ye an fa ka so an man kan ka kɛ fitiriwale ye an k'an k'a lakali diɲɛ k'a mɛn. tɛ dɔ fosi kɛ ka tɛmɛ Ala ka hinɛ la ka yafa kama a ka dayɔrɔ suma an kun kitima Ala ka nɔgɔya ma an n'a ta jɛnima Ala ka nɔgɔya an bɛɛ ma Ala ka ne da yan an ka dɔn kasi ka dayɔrɔ suma ka jiŋɔrɔ bɛɛ jɔnɔ da suma m'o de kisa ye. an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Maramu yɛrɛ fatura ka si to sanji 80 bɔɲanko la an bɛ dugawu kɛ badabada Ala k'o nɔgɔya yan kun kitima Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jama Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na jamana wɛrɛ olu kibaruyaw la sa an bɛ taa kɛnɛyakaw fɛ yan a ma ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye yɛrɛdama kɛlɛ ye n'an b'a wele ko affrontement intercommunaux ko o dɔgɔnin kɛra kɛnɛyakaw fɛ sibiri tɛmɛnen kɛnɛya ale woroduguya fan fɛ a yirala k'a fɔ ko a kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ bawo maa 18 bɔɲɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen kasara lu ni na ni wulikajɔ senfɛ an bɛ don min na ko bi min ye lakanabaw kɔni k'olu ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko maa caman kɔni nin waati na ko olu bɛ bolo la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ale sɔrɔla cogo min na n'an bɔra yen Zambikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ min kɔni ye damadenkɛ dɔ ye n'an b'a fɔ ko min na ko o dɔ kɔni dafirila maa dɔw kɔni ka a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra kosɛbɛ kosɛbɛ ka se ka maa caman maa 10 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni labɔ nka a yirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni fure don ko nin waati na halisa wulikajɔw bɛ sen na min kɔni nin yɔrɔ kɔfɔlen ye a ko baaraw bɛ se ka jɔ cogo min na nin kɛra min ye Zambi ale marabolo n'a bɛ ko Mamboa ko wulikajɔ bɛ sen na nin waati na walasa baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Gambikaw fɛ a yirala k'a fɔ min ye Gambi ale pankuru jigi kɛnɛ ko wulikajɔ bɛ sen na lakanabaw fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ bawo ko min ye ayiwa maa dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ye Senegali jamanaden 2 ye ko o siga kɛ olu la wa ko nin waati in yɛrɛ la k'u bɛ bolola min kɔni ye ayiwa drogue n'o ye ɲɛnamafɛn caman kɔni ko o sɔrɔ olu bolo o tuma ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na halisa ka se k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɛnamafɛn ninnu u bɔra n'a yɔrɔ jumɛn u bɛ ka taa n'a yɔrɔ jumɛn na walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na hali bi Somalikaw fɛ min kɔni ye Egypte jamana ye olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ u bɛna wulikajɔ kɛ ni ka se ka lakanaba caman kɔni k'o bila ka taa Somali
walasa min kɔni lakana ye o bɛ se ka sabati somalikaw fɛ marifati jɛkulu min n'u bɛ wuli ka jɔ la ni fanfɛla n'u bɛ wuli ko sebaba olu bɛɛ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka o gɛn ka bɔ somali ale ye jamana kɔnɔna cogo min na an karamɔgɔ nin bɛ dansigi an ka jamana kɔ kunnafoni la bi sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ka se jan jamana bali yɛlɛma ala ka basigi barabara ani k'o sabati